machi bisogomada ina tuguni falai hakili bala min ye dɔgɔkun tɛmɛnen minisiri min bɛ sariya ko kunna ale bɔra ka ɲɛfɔli kɛ dungo jugu ni yurugu ka fala ye baara mun kɛra kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko min ye sefa wari miliyari 264 ko tɛgɛsira ka da o ka dungo jugu ni yurugu la sango n'o ye san 2025 kɔnɔna ye fala ye nin jaabi bi maa nisɔndiya a bɛ maa ɲagari a bɛ maa lawaso o kɔfɛ jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ maaw ka fɛnw daraki yanni ka sigi sen kelen kan ale fana ye baaraw caman kɛ baara minnu y'a to ni minɛnw sera ka minɛ maaw la maa minnu bɛ yen n'olu ye ŋanamu kɛ n'o ye sinuwa minɛnw ye fala ye apelu ka taa se Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na yan minisiri ko ko 5 k'u y'o minɛ min ye lotoli kelen bɛ a la fala ye taji litiri 1900 o fana minɛna jɛkulu in fɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ don dungo jugu ni yurugu ale hukumu kɔnɔna na dungo jugu ni yurugu jamanakuntigi yɛrɛ ko ale tɛ se ka fɛn mun faamu fiyewu fala ye ko o y'o ye ale yɛrɛ tɛ se ka jɛ ni fɛn min ye a ti maa dɛmɛ min na a ti maa kɔkɔrɔ don min na o ye fala ye nka bi waati in na kɛnɛ kan min bɛ ka ye ani baara min bɛ ka kɛ n'o y'a sɔrɔ sariyatigɛlaw enquêteurs tribunal maaw juges procureurs magistrats fala ye ninnu bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ k'u kɛlɛkɛfari da ka kɛlɛkɛminɛnw fana sigi sen kan o tile ye vérificateur tɛ vérificateur ye scientifique tɛ scientifique ye fala ye jamanadenw ko k'u ɲɛmafa dɛ k'olu ɲɛ bɛ min na ko halisa k'a bɛ ka dun fala ye o don ko n ye n to n ka munumunu saalo la n taara bɔ an ka karamɔgɔba dɔ ka wajulu ka fala ye a ko maaw bɛ ka miliyari de dun ko wa ko min jɔrɔ b'ale la ko minnu bɛ k'a dun bi k'olu tɛ ka se ka minɛ fala ye ko minnu bɔra la k'olu de bɛ ka kiiri fala ye fɛn caman bɛ yen an ka morikɛ ma sɔn k'a da don o la minisiri 11 tɔgɔ bɛ kibaruya dɔ la sefa wari miliyari 8 yurugu ko kuma dɔ bɛ sen na nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an ka sirabagaw kow fana na a yira k'a fɔ nin waati laban in na maa 10 ɲɔgɔnna k'olu fana ye ŋanamu kɛ a kuma bɛ sen na fala ye su ani tile babu a bɛ ka munumunu mun kan ko jɔnni bɛ ka jamana wari dun munna u tɛ ka se ka minɛ minnu bɛ ka baara kɛ bi fala ye an ye ɲininkali kɛ ko n'i y'a ye k'a fɔ i bɛ nɔ minɛ i bɛ sɛgɛsɛgɛ fala ye laɲini de bɛ kɛ k'a yira k'a fɔ sigana bɛ nin yɔrɔ in na vérificateur o tile walima o n'a ɲɔgɔnnaw fala ye olu bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ anw ko nin waati laban in na minisiri caman bɛ fala ye olu y'u ka baarakɛyɔrɔbaw olu mɔgɔw bila ka taa vérificateur fɛ yen o jaabi bɔra o directeur dɔw gɛnna fala ye nka minisiri yɛrɛ dun k'a fɔ a minisiriw yɛrɛ dun jɔn bɛna na taa olu sɛgɛsɛgɛ olu sera ka se ka u ka baarakɛyɔrɔw sigana kɛra u ka baarakɛyɔrɔ minnu na fala ye k'olu sɛbɛnw ta ka taa n'olu ye kiiri tigilamaaw fɛ yen olu k'olu sɛgɛsɛgɛ k'o directeurw gɛn ka bɔ baara la minisiri min yɛrɛ y'o kɛ ale yɛrɛ dun jɔn b'ale sɛgɛsɛgɛ sɔrɔ min b'a bolo a y'a dafɔ wa jamana bɛ so min d'a ma a y'a dafɔ wa a bɛ min dun san kɔnɔ a y'a dafɔ wa sara min bɛ d'a ma a ye dɔ fɔ o la wa jamana ka musaka min bɛ yen n'a bɛ ka baara kɛ n'a ye san kuru kara a ye dɔ fɔ o la wa fala ye o de la bi maa caman kurulen don k'i sigi munna sabula a fɔ ko kow taabolo kɔrɔ de ye nin ye fala ye nin ye kow kɛcogo kɔrɔw de ye sɔrɔ bɛ yakubaya yɔrɔ minnu na sɔrɔ bɛ kɛ yɔrɔ minnu na wari minnu bɛ munumunu an ka jamana kɔnɔ a bɛ di maa minnu ma fala ye ni jɔyɔrɔbaw b'u bolo ni pilasibaw b'u bolo n'u bɛ yɔrɔbaw la bi ko munna ko olu yɛrɛ tɛ ɲininka u ka kimɛli la dɛ saa kɔnɔ a ye nin wari in sɔrɔ a ye mun de kɛ a ye jamanadenw ko k'olu mago b'o de la fala ye olu b'a fɛ o de ka sigi sen kan o la a bɛ dɔn k'a fɔ min kɛra e se b'e ye ka ne Kasimu wele an ye nin baara in d'i ma na ni ordonnance ye na ni prévu ye na ni facture ye fala ye e yɛrɛ min n'a bakuruba dira e yɛrɛ ma k'e ka baara in bɛɛ lajɛlen kɛ jɔn de kan k'e sɛgɛsɛgɛ maaw mago b'o o de la bi tuma bɛɛ i b'a ye u b'anw ka jamana de sanga jamana wɛrɛw ma fala ye fɛn kelen fana bɛ yen tiɲɛ don an b'a fɔ ko kuma caman ko taabolo kɔrɔ n ko de bɛ ka an sɛgɛn ko n'i nana baarakɛyɔrɔ la a bɛ f'i ɲɛna ko nin ye nin ko in kɛcogo ye fala ye dunko juguya ni yuruguyurugu sira fɛ namara sira fɛ mali baarakɛyɔrɔ yɛrɛ kɛcogo mali baarakɛyɔrɔw sigicogo mali yɛrɛ mara kɛcogo mali kow kɛcogo fala ye
a bɛɛ de bɛ Bamakɔ yan hali n'a fɔra sa ko ka sɛnɛkɛfɛn dɔ sigi a bureauba bɛ sigi Bamakɔ yan bureau misɛnnin bɛ taa sigi togodaw la fala ye wari min bɛ du o taa ni ka segin la o tɛ se foro kɔnɔna na n'a fɔra ko ka siraba dilan ni fala ye a bɛ di ni hakɛ min ye maa minnu bɛ bila k'u ka taa siraba lajɛ n'a ɲɛna n'a ma ɲɛ min bɛ di olu ma n'o tun donna sira la a bɛ kɛ ka ɲɛ a ma se sa an k'an ka jeune mɔgɔw ta olu k'an ka baara kɛ wa an kɔni bɛ fɛn kelen fɔ faamaw ye fala ye samiyaji min natɔ filɛ nin ye n'a taara ka se yɔrɔ dɔ la ka Kayi sira to ta mobili tɛ bɔ Senegali ka se yan dɛ a ka gɛlɛn dɛ ni baara min kɔni bɛ kɛ u ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ k'a sigi sen kelen kan wa an b'a ɲini u fɛ fana fala ye an ka brigadiw an ka gendarmeriw an ka polisisow u k'a lajɛ a caman de bɛ yen a yɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen i bɛ ɲininkali kɛ n'o y'a sɔrɔ gendarmew yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ do fala ye minɛn ka ɲini ka d'u ma u ka bila hakɛ dɔw kɔnɔna na u yecogo cɛ ka ɲɛ ni ninnu sinsinna fala ye hali an filɛ terroriste ko kuma min na bi a tɛ se ka kɛ e ka dugu kelen ta dugu kɔnɔna na polisi sigiyɔrɔ bɛ yen gendarme sigiyɔrɔ bɛ yen garde sigiyɔrɔ bɛ yen o dugu tugulen don ɲɔgɔn na fala ye ko bingali kɛra yɔrɔ kɔni kan ka se ka fura kan ka se ka sɔrɔ o la nka bi n'i ye gendarmew yɛrɛ ka sow lajɛ an ka sigidaw la n'u y'u ka postew lajɛ k'u ka brigadiw lajɛ k'u sigiyɔrɔw lajɛ fala ye a kan ka falen polisiw ni minɛn dɔw ka kan baara bɛ ka kɛ dɛ minɛn bɛ ka na nka an bɛ min ye ka caya an ka togodaw la n'an ka dugubundɔnjɔw la o de y'a yecogo ka ɲɛ nin si tɛ se ka ɲɛ ka mara bɛɛ lajɛlen to maaw bolo Bamakɔ yan fala ye o de la an ko faso yɛrɛ kan ka sɔn hali dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli min filɛ nin n'an b'a fɔ don o don fala ye a kana k'an ɲɛna ko faamaw dɔrɔn don koyi an bɛɛ b'a la koyi e taara dɔ ka ci la e ko e nin yɔrɔ ye mun ye e taara fɛn dɔ di dɔ ma e ko ma k'e yɛrɛ dun e tɛmɛtɔ dɔw ka fɛn dɔ la o tilalen ɲɛna e ko k'u ka dɔ d'e ma a bɔra yɔrɔ jumɛn a sɔrɔla cogo di e b'o dɔn wa faamaw jɔyɔrɔ b'a la nka an yɛrɛ fasodenw ka sɔn an bɛ caman fɔ faamaw ma an yɛrɛ fana k'an yɛrɛ jalaki an fana sen bɛ nin caman na an kɔrɔkɛw mana bila baarakɛyɔrɔ la an somɔgɔw mana bila baarakɛyɔrɔ la an faw mana bila baarakɛyɔrɔ la anw de b'a fɔ he yanni i ka na nin kun bɛ kɛ nin cogo in na ninnu ye nin kɛ ninnu fa kɛra tan ninnu fa y'a kɛ tan ninnu ba tun bɛ nin baara la k'u kɔrɔkɛ to yen bɛɛ ye nin sɔrɔ n'an ma bɔ o la an tɛ taa ɲɛ sabula anw yɛrɛ de bɛ k'an yɛrɛ ma jugu ye n yɛrɛ ye k'an yɛrɛ kɔnɔ fara fasoden tilennen de bɛ jamana ɲɛmaa tilennen sɔrɔ fala ye n'an b'a fɛ an ka lafiya n'an b'a fɛ a ka kɛ ko ka kɛ o kɛcogo la polisi ta mana wuli aw ka maa bɛ yen wa gendarme ta mana wuli aw ka maa bɛ yen wa sodi mana wuli aw ka maa bɛ yen wa hali misiri kɔnɔna na fala ye tilali mana wuli ɲininkali bɛ kɛ e ka surun dɔ la a ko la n'an ma bɔ o la k'an yɛrɛ sigi an yɛrɛ ma i n'a fɔ bɛnkɛ y'a fɔ cogo min a ka gɛlɛ nin bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛnabɔ n'i y'a ye ɲɛmaaw bɛ ka wuli ka jɔ kɛ bi ka cɛsiri kɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan dunko juguya ni yuruguyurugu ka kɛlɛ sabu u b'a dɔn k'a fɔ ko jamanadenw de don nka fɛɛrɛ jumɛn de bɛ se ka kɛ k'o ban anw jamanaden kelenw de bɛ baarakɛyɔrɔw ninnu na yen anw maliyɛn kelenw de bɛ a sigidaw la yen anw maliyɛn kelenw de b'a fɔ a ka ɲi anw maliyɛn kelenw de b'a fɔ k'a ma ɲi se mana kɛ min ma don min fala ye i b'a dɔn o la k'a fɔ ko bɛ sen na alimami tɛ se ka minɛ journaliste tɛ se ka minɛ dugutigi tɛ se ka minɛ magistrat tɛ se ka minɛ gɔngɔli tɛ se ka sigi maa si kunna bɛɛ ko sariya nka maa si tɛ fɛ a ka boli i kan an k'o fana lajɛ o y'anw fana jɔlaki ye a ko la an k'an jɔ an jɔyɔrɔ la an bɛ se min na fasoden ɲuman na an fana k'o kɛ o la ɲɛmaaw n'u y'a ta u b'a bila